Ni ɲɛ min ɲininka ko yuguyugu bali e bɛ taa bali sa min bɛ bali in kɔnɔ e t'a dɔn e b'a sa ten o bɛ cogo di o ye qararu de fo i k'a dɔn min b'a kɔnɔ dɔnnikɛlaw ko n'a y'a sɔrɔ bali min bɛ bali in kɔnɔ a dɔnnen don a sancew dɔw b'a bolo kɛnɛma a y'a yir'i la a ko bali in kɔni kɔnɔna fɛn bɛɛ ye nin de donc o la min bɛ bali in kɔnɔ o la a dɔnna a bɛ daga ko fɛrɛ ɲɔgɔn ma mais ni o tɛ ɲuman bɛ se ka y'a kɔnɔ juguman bɛ se ka y'a kɔnɔ e ka sa ten ayiwa ni i ye ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ a filɛ n'i ye juguman de sɔrɔ a kɔnɔ a pɛrɛdi bɛ o de kan nin ye qararu ye nin tɛ bɛn silamɛya sariya la a filanan ko azansi e bɛ azansi créer e bɛ mɔgɔ ka so location u b'u minɛ ni sotigi ko so location ye 10 de e azansi tigi bɛ 1000 fara kan o bɛ cogo di ni client bɛ n'a ka de basi tɛ kan ni azansi tigi ko client ma anw ka baara de nin ye ko sotigiw bɛ so di 1000 de mais anw fana ka baaraw an t'a kɛ fu anw bɛ 1000 de fara kan nin fɔra min bɛ so ta nin fɔra a ye a jɛna ni nin ye basi t'a la i ma janfa nin na basi tɛ o la ou bien sotigi b'a fɔ ko so ye 11000 de mais ni e y'a kani 1000 y'i ta ye basi tɛ nin na bon an ye ninnu jaabi siɲɛ joli derisu kɔnɔ yan a bɛ komi sunkalo ɲininkali jaabi fan caman kɛra nin de ye quoi ko olu tun bɛ tarawihi sali 11 bon ko mais tam laban na k'u ye jida ka kalimamu kɛ 6 e ko a tora joli bon a bɛ komi su kɔnɔna la u ye 13 fara ka basi t'a la an ko dɔnnikɛbaw sabatilenw ko ciden ma hakɛ fɔ sufɛ nafila la hakɛ tɛ sufɛ nafila la fo mɔgɔw k'o de faamu hakɛ tɛ sufɛ nafila la an ye nin fɔ yan siɲɛ joli bon ko kunu juma mɔgɔw ye kalo ye ko a bɛ se ka jɔ bi awɔ silamɛya jate tɛ olu kan silamɛya jate bɛ min ka dɔrɔn sumu liwuriyatihi waftiru liwuriyatihi silamɛya jate dilola yeli de la k'a fɔ a yera kunu a tɛ se ka ye bi ayi o ye hadamadenw ka jate de ciden kɔni ye min fɔ dɔrɔn n'a ye kalo ye a ye sunkalo kalo n'a y'a ye a jɔra a ye su n'a ma kalo ye ni sabani 29 de a ye sabani dafa tile 30 wala bɛ sunta n'a sunna fana mini kalo sunkalo 29 a dilola kalo ɲinini de la an bɛ kalo ɲini ni kalo yera an bɛ min ni kalo ma ye an bɛ sunkalo dafa 30 a dugusɛjɛ sale kuma t'o la silamɛya sariya dilo ninnu de la n'a yera kunu a ma ye kunu ou bien kalo yera sanfɛ de ou bien kalo ka bɔ de bon jate si tɛ ninnu ka silamɛya sariya la silamɛya ka diinɛ kɔni bɛ yeli ni yeli baliya n'a yera ni 29 de a yera donc kalo sabatira 29 kalo ma ye an ka 30 dafa a banna Kiko bon ko dɔ ye ujuratɔ de a dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso de la a tɛ se ka yɛlɛma yɛrɛ a bɛ da ko de ka tɛ se ka yɛlɛma bon a ɲɛsilen tɛ qibla fana ma sali cogo bɛ kɛ cogo di a sali cogo murana bin Hussein ka hadisa ye ujuratɔ ka sali ko ciden ko i jɔ i ka sali a ko ne tɛ se ka jɔ ka sali i sigi ka sali
ni tɛ se ka i sigi ka salli i da i ka salli donc banabagatɔ a ka hakili bɛɛ salli tɛ bi a kan a bɛ se salli cogo min na dɔrɔn a k'o kɛ wattaqullaha masatatum a bɛ se salli cogo min na dɔrɔn a k'o kɛ wa alaikum salam bon kanan sagi ka to ma an y'o de fɔ an k'o tɛ sariya la an y'o fɔ ko jɛyaw an k'o tɛ silamɛya sariya jate bɛ min ka dɔrɔn yeelen ni yeelibaliya an ye nin fɔ ni ɲininkaliw jaabira kanan sagi kanu ma tuguni est ce que ne m'o fɔ dɛrisi in kɔnɔ ko kuma in sabatilen ko silamɛya jate tɛ wulu kan o fɔra o a kanan sagi kɔfɛ bon ko ni mɔgɔ min ni e bɛ nafila kɔnɔ ni salli kɔrɔtara i bɛ bɔ a la cogo di i b'a tigɛ dɔn salamu ye dɛ ni salli dafara i b'a tigɛ de dɔrɔn ka bɔ a la n'a y'a sɔrɔ i bɛ karan ka fɔlɔ de la salli kɔrɔta i b'a tigɛ de dɔrɔn wa alaikum salam alimami kɔfɛ ko alimami tuma dɔ n'a bɛ kalan kɛ o bɛ to ka fɛn ninnu yɛlɛma o bɛ to ka fɛn ji min yɛlɛma a bɛ kasara kɛ juma kilasi la o bɛ kɛ juma kɛ hata kilasi la min fɔra addini la est ce que mɔgɔw bɛ se ka continuer ka se ka fɔ bon ko alimami kɔfɛ salli bɛ cogo di alimami min a kuranna kalantɔ mɔgɔ ɲɛ a bɛ harafu tiɲɛ min ye dama ye a bɛ se ka a kɛ kasire ye a bɛ se ka kasiri fana kɛ dama ye ou bien a bɛ fataha kɛ kasiri ye a bɛ kasiri kɛ fataha ye o bɛ cogo di bon dɔɔnikɛbagaw ko kuranna tiɲɛli cogoya fila de don allahanun jeliyu wa lahanul qafiyu kuranna tiɲɛ cogo de bɛ u b'a fɔ lahanun jeliyu harafu tiɲɛ cogo min n'a bɛ maana yɛlɛma ni harafu min tiɲɛna harafu yɛlɛmani bɛ kɛ sababu ye ka aya in kɔrɔ yɛlɛma ni kuranna tiɲɛ cogo u b'a fɔ nin de ma lahanun jeliyu lahanun qafiyu harafu tiɲɛna a bolo dɛ mais harafu tiɲɛli in tɛ maana yɛlɛma u b'a fɔ nin de ma lahanun qafiyu bon dɔɔnikɛbagaw ko nin lahanu fila min filɛ nin ye n'a y'a sɔrɔ fatiha kɔnɔna de don n'a bɛ fatiha kalan a bɛ lahanu kɛ fatiha de min bɛ kɔrɔ yɛlɛma a tigi ka limamiya tɛ sa o de la siratal ladina an'amta alayhim a kan ka tini siratal ladina ale b'a fɔ siratal ladina an'amtu nin bɛ maana tiɲɛ donc nin salli tɛ sa nin na nin ye lahanu jeli ye ni lahanu bɛ maana yɛlɛma a bɛ kɔrɔ yɛlɛma alimami min bɛ nin cogo la n'a bɛ harafe dɔ yɛlɛma fatiha kɔnɔ harafi min yɛlɛmali bɛ kɔrɔ maana kɔrɔ yɛlɛma o ye lahanu min ye harafu tiɲɛli min ye o ka salli tɛ sa a bɛ fɔ ye dɛ o ka harafu ɲɛ n'a ma a ɲɛ salli tɛ sa mais lahanu qafiyu alhamdulillah rabbil alamin ale b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin harafu yɛlɛmana mais harafu yɛlɛmani maana ma yɛlɛma u b'a fɔ ni lahanu qafiyu nin t'a ka salli tiɲɛ wala dɔɔnikɛbagaw ko ni a y'a sɔrɔ alimami bɛ fatiha nati a cogo la fatiha de ye farida ye salli la fatiha de salli jɔse ni alimami kalan kɔni fatiha bɛna cogo la a bolo a tɛ harafu yɛlɛma o la min bɛ maana yɛlɛma fatiha kɔni bɛna na cogo ɲuman na mais kuranna yɔrɔ tɔw de min kan ka kɛ fataha a bɛ kɛ kasara a bolo min kan ka kɛ kasara a bɛ kɛ fataha a bolo a bɛ fɔ a ye a k'a ka nen tɛlɛngɛ ka harafu tilen o de ka ɲi mais ni nin ma tɛlɛn nen ma tilen harafu ma tilen a bolo aw ye alimami fana don misiri kɔnɔ n'a ko a k'a bɔ alimamiya fana la fitina bɛ bonya salli bɛ saha nin kɔfɛ ni fatiha sahalen bɛna a bolo dɔrɔn salli bɛ saha kɔfɛ hali n'a bɛ lahanu kɛ kuranna yɔrɔ wɛrɛ parce que fatiha in de ye jɔsen ye donc fɛn min bɛ fara fatiha kan o ye fɛn kanunen de bon ko ale traitement de tun b'ale bolo dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ko
akana na bena traitement la kana suguri do ube jolita munu fe akana suguri do bo ko depuis ale ya nafila ke ka dumuni min do ale torani ode ale masuguri do bo ale tara ye jolita yinke bo ko ale masuguri do minke ani jolita ube penka ka sunna ba na ya soro ye sunna ne ya adon imam mini ngania na ya soro ye sunna ne ya me yi ka su yi ka wasado ewa tarawih ko fe ye dumuni min do i wasado de la ko bila suguri palase la ima suguri do me ye sunna ne ya ka do sunna ka do tile kono ni sunna ne ya wala ka sun sahalen de suguri do e mustahabu de suguri do sun ka saratite mo be su hari ni masuguri do donc na ya soro ye sunna ne yi sunna ne hari masuguri do fenti ka sunna suguri te wajibe fen kanu ndo kele fulana jolita min beke hada madela sumbagato ube joli min min ila jolita la analiji joli o te fen ke sunna jolita min be suntiya bana bagato dalen ko joli ka kala o kan litiri tilanje nyogona bo ela ku ba do bana bagato la min jolita sungude doli ko ko yimi o be suntiya mais analiji joli o te fen ke sunna ko doko ewa ko olu ye finitigiw de ko n'u bɛ taa émission na ko u bɛ kelen bila a bɛ fatiha ta tɔw b'a fɔ a mɛn na o bɛ cogo di bon lesiri tɛ o fatiha ta sugu la fatiha ta sugu lesiri t'o la o ye bida ye aw kelen kelen kɔni n'a bɛ taa yɔrɔ min mɔgɔ kelen kelen i ni ala cɛ i b'i ka dugawu k'i yɛrɛ ye mɔgɔ kelen kelen ni ala cɛ i b'i ka dugawu k'i yɛrɛ ye mais ka fara ɲɔgɔn ka kelen ka fatiha ta tɔw k'a fɔ a mɛn na o ye bidiya ye lesiri t'o la diina la mais a kelen kelen min bɛ dugawu min k'i yɛrɛ ye i b'o kɛ an bɛ ala deli ala ka n'u tanga ala ka n'u kɔrɔsi ala ka jamana suma ala ka hakili sigi nati jamana kɔnɔ ko muso ka furu nafolo muso yɛrɛ de t'a dɔn u bɛ jɔn dɔn o tɛ ala ka ayaw de yan waatu nisa sadaqatuhunna nihila ala ko ye muso ka furu nafolo d'a ma muso ka furu nafolo y'a yɛrɛ ta de a ka furu nafolo minalen kɔfɛ a bolo ala ko n'a yɛrɛ ye min ta k'a di min ma fa kuluhu haniya mariya a ka furu nafolo dilen kɔfɛ a ma n'a ye fɛn ta a ka furu nafolo la k'a di mɔgɔ min ma ala ko i k'o dun o ye nɔgɔya i ma o kɔfɛla tanulen dɔ i ye wala mais sinon kan nafolo furu nafolo y'a yɛrɛ de ta ye ko yala ni muso kɔnɔma don furu bɛ se ka bɔ ka kɔnɔma to wa ɲininkali kan ka kɛ muso kɔnɔma bɛ se ka bila wa ni muso kɔnɔma don kɔnɔ bangela bɛɛ b'a dɔn nin ye muso min ye a jɔlen don a dagara i k'a bila o ye sunna bilali de sunna bilali ye muso kɔnɔma i b'a bila parce que ale ka i da ye dɔrɔn a ka jigi de n'a ka sɔrɔ kɔnɔ bangera de ko ni mɔgɔ min nana i y'a sɔrɔ alimami ye kutuba damina e bɛ misiri arakan fila sali ou bɛ sigi n'a y'a sɔrɔ i dɔnna misiri kɔnɔ ou bien i dɔnna misiri furu kɔnɔ i bɛ misiri fɔli kɛ i bɛ misiri fɔli kɛ i tɛ sigi dɛ ka alimami to kutuba la i bɛ misiri fɔli arakan fila sali mais i b'u surunya cire sallallahu alaihi wasallam k'a to kutuba la don dɔ la Suraykil Qatafani nana dɔnna misiri kɔnɔ a sigira cire ni a to minbari kan a ko sani e ka sigi arakan fila sali wa a ko ayi a ko wuli ka arakan fila sali i k'u surunya a dɔw la kelen ni nana alimami bɛ kutuba la arakan fila sali i k'u surunya donc ni alimami sɔrɔ minbari kan a bɛ kutuba kala i bɛ misiri fɔli arakan fila sali de mais i kan'u janya de i bɛ surunya waaleykum salaam namanya
bon ko ewa minye la ya kantige ewa la ya kantige kalos tamkolo ili abiha la ya kantige kalos tamkolo yala ibe konon to ibe su kata arafa la ubi ibe arafa doronde su bon hadisa mununa ciden ko ma min ayyami al amalu salihu fihinna habbu ila Allah min hajil ayyam yani ayyam al asr qalu wala al jihad fi sabilillah qala wala al jihad fi sabilillah illa rajul kharaja bi malihi wa nafsihi thumma lam yarja bi shay'in jalika ciden ko min yewa la ya kanti go be do ba ko saliba tile tankolo saliba kalo tile tankolo ciden ko tile sute tile munu ni bara nyuma kadi alay ka temenin tile ko akambe tile dumama salli bakalo tile tankolo ciden ko bara site min kadi alay tile ko no ko tile ubo sebo ko hari jahadu yala ka cida ko hari jahadu foni mo min ka jahadu ayire kum bora na kan na folo abora kata jahadu la ni koy masali ako jahadu ni salli bakalo tile tankolo ewa bara nyuma baraju be se ka dula nyon ko ni wote ko itabu donc doni ko bara nyuma bede bo kono hari sumbo kono wala o hadisa ko so ibe salli bakalo tile tankolo ni te hidu yorola ibe kono te bede su wala me ka ko hidu kala baraju nyona be dima wotere tiden ko de tile wude te ni bara nyuma kadi ala ko tile wubo afasa manta yo wode wa alaikum salam bon ko ewa demmi masro furu kono o temi cede do na masro furu kono ni aye e ka demmu so nyini abe daga ka dama wa silamiya da abe daga ka dama ciden ko de ja ataku man kare dawuna dinahu wa khulqahu fajawidu ciden ko de to ni mo gonna na wuma adina kanyi a jogo kanyi aya Allah furu min kulen nin den sugu min kulen nin ni aya soro dina tigide do a jogo kanyi na ye kadde musunya daga rai ka da masarala sariyala bin dene ya min kera le mo ko wala taziru wajrata uzra ukhra Allah te mo wore ka junubu ta kabila mo ko abange baga munu ye jene yake kale soro junube wulu de wulu ka junubu te saka dale ka ale ye munke ale ma fenke donc fenta aka silamiya sariya ma baliki de muso dam ni aka dina kanya ka jogo kan me ni yere ko mugo minda aka ko done do mugo ni nyogonche ni nayin ka de muso dam abe kenne malla gosiye abe kende muso malla gosiye har abe de munu soruba la gosiye nayi ni ya toy ni oye basiti kawla ciden yere ko do to e ka sira hada madawun dane munafiqu munun tumbe ciden no ke tun kanka fagade ciden yu fagali to e munna soni ciden ka seba do ba ko mu'minu do ba ko to en kan nim faga ciden ba fa to e akon nunu nya munafiqu ni fagali kaka men ni nayen nunu faga sisa mugo munu kafiru munu be no mado dina la dina jugu ya bula ne jugu ya bula ba ko aya muhammadu lage hari mo munum ba no ka bulu yere fana fa nimbe mo de to hara no ke mo akule ku fa kile nyam muna fa ko fa to nende kam mo ka foli sirani kam tumami atara hiju yoro dari kaba aya soro kurasi kan kaw ya dila akon bay setuma akoy kam mo kurasi kan kaw don to kurado dinala ninye alikaba ci sisa avec ku bolo fitinay ni o siranye tunte ntumbe alikaba ci kasage ka a dokurai mbe dafula kara ibe doni ni ndai ibe boni ni ndai me udon to kurado islamia kono ni nyen ninge mbe sira akana kuma fitinai kile nya toy wala hada madebe kodo ma haramu ya adaga lendo me yiba toy fari kolo tangali koso anika fari kolo ka hada madun deme ikani koroko iba toy ulu kama donc ni mo mi nya toy o kama basita tigila sino islamia sharia ma haramu ya kadama
baada leo salamu sana sana wa tupate kuma sannan da le na wanda ya san ta salamu da tupate ku ta da bo ko yala bada sujudi salamu ba ko fewa ko pasulu kalimami na ye bada ke ko ate salamu were ko pasulu bora sallila hadisa min na bukhari la ni ci de nya bada ke bukhari ko summa sajada tayi summa sallama bada sujudi ako ko fe ci de nya sujudu fulake o ko ka ye salamu bila bada sujudi ko fe be salamu de bila salamu bala ko kaleli kafara be bo cogodi ibe jonka horoya ni o masoro misigine ta jonka horoya ube ka misigine talla dumuni ube ka misigine talla ferabo ni saba ibe ka swala jonka horoya ko konite sisa bo misigine talla dumuni ni na feraboli ku fulala ibe ka swala ni sera kam minke nonu fulala ibake ni nunu fula setiye pew kamisigine talla dumna setiye kamisigine talla ferabo setiye be kile sabasu wode kalili kafara walim salam bon ko yoro do be kile tay bo ulu fe pew o ka wakati bebe ko mi sude tileteye ulu ka sunko be ke chogodi anu ka suntige ko be chogodi ube yoro dobe iba soro kalo woro ube tileye kalo woro were tileteye o yoro be dinya kono nunu ka sunko be chogodi doni ke bawu yen nunu ka sunko shebaw odi ya to luttum bede silamon na fabe minna u kantere be nimno shebaw tumbe tile nyin ka odela sino nyini kalifu chama mimbe an bolo ko dogolen ko ninnin kera beke chogore ninu be kara ko dogolen sebo tuntu yire bira wulu nyini kalila tumami tire nye dajjali ko ako dajjali aka dondo be koymi anka sankele aka dondo be obe komi anka kalo kele aka dondo be obe komi anka dogoku aka dondo be aka don to nanka don to be kelenya tumami cidanye ni ko seba ko dajjali ka don min be comme an ka sankele yala don kelen ka bato banga sawla kun la faqduru lahu qadara akwa ka sankele in ka bato imbe aba be de jatemina ka laku don kelen aka san kalin bato inde abode jatemina ka be ku don kelen ka be ke don kelen faqduru lahu qadara aba be jatemina ka kono de donc doni ko ye jate mina ninde la sa tilete ye yoro mi few uluni jamana minun kasuru ubuka ewa mini anu ka suntige eruta uludela uni jamana minun be gunna uni jamana minun kasuru ni tilebe boye tilebe biye donc ubuka sun suguridu lerita o jamana be mogo fe ubuka suntige eruta o jamana ka mogo de fe uka salli wakati eru ubuta o jamana ka mogo de fe ka ulaku ka jamana la ka barake nu ka jamana la ini jamana min kasuru ni tilebe boye abe biye ube ulude ka salli wakati uta ube ulude ka suguridu wakati uta ube ulude ka suntige wakati uta ka barake nu ka jamana ko faqdur law qadara ibode ke awa kalo woro tigo fana bo to de la kalo woro min ni te tileye uni jamana min kasuru uku ka eru suntigew ani suguridu uka salli eru ukota o jamana jela ka barake no ka jamana ko donc don ke ba yemi ko munun tettileye ewa uka wakati be ube munun tettileye karo woro uka kiriye ninde uni jamana munun ka surubu ka leru ta o jamana ude ka leru la bon ko ifa ka kaburu ika dukono eye bondo joaka ni sigili sera kaburu ma ibe se ka joli ke kaburu kala joli te se ka ke kaburu ka e bi kaburu fana abe yoro misali te sahay kaburu be yoro tilen ko la tusallu ala al-qubur wala tusallu ala al-qabr tilen ka kana salli kaburu ka kana salli ka kaburu ma kaburu be yoro mi
mo kana salli o yorola e way bondo te se ka jwa ka fana odi ya to kaburu do ni sokono atora do de ni mo ka kaburu do kadu do kono ube ka mo ka kaburu do misiri kono ube ka mo ka kaburu do madrasa kono haramu do silama sara la tebbe silama ikasu kata do ka fara silama ka kaburu sola parce que ne ka kaburu do nas do kono e yere kumancera hera dola ni be silama kaburu sola ni silama groupe tara su do nyoro la udondo kaburu kono ube duawu munun ke silama suye esente yola ni ebi ka du kono idalen be ka du kono silamu ka duawu kaburu sola ebe kumante yola o ye tora ye yere ka foro ewa ibe so min kono fana ibe so koro cieta bagawla isu be yoromi cieta bagawu makko be se ka se o yoroma ki su toye umako utese ka kuma koy ibu koro du kono ewa ika kaburu be yoromi sallite sahay ewa ni alama farika ni nyako chogomi ni mogo munu make mogo nu bu bonya bu karama ika kaburu yoro ba garate ka fe umboye ka so jwa ka dai kai ika kaburu be dogoya isu kaburu bu dogoya donc wala kaburu atebbe kaburu ka do sokono donc kaburu min be sokono akana joli ka kade atebbe bonka jwa ka atebbe sande ka to yorola doni ke bon ko na ya soro dube yede unana agle ka kaburu do du kono naye mogo yede limaniya bala addu sukum minendo fitinate yala abe kaburu yo wo gabede hari na ka kolo munumbe naye aya yere dafalinde sore abata katabila kaburu sola ube naya ka kolo de soroe aba ka kolo ta abitu bila kaburu sola abe yoroke akamma kona koy men ni ayuri ya do tese ka ke ube no ya ko beke fitina ni balawi kabila ni nyogon che nyogon boni nyogon joli bo donc aba to mawte jo bonjo aka e piate salli o yorola subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk inshallah abe komi tawa sango sabe ke chogomi adola sini bese ka ke salle ni sini tera salle abe komi nyina nder subbanna yenni ni ala ya ke sini ma ke salle tu surambe annola ni ala sona donc na akera salle ambe ya fanyini befe anya para bema ambe ya fanyini befe ambe duauke anye dewa derisu mununke ambe nasa wama yoro mununa ala ku kamma baraje yoro munun na ya suru an katawru la ala ka teme amma o yoro la ala ka ya famma anye kataw munun ala ku ya fanye ambe nasa wama mununga ala ka sabanye baraje baranyuma munun kera sungalo kuna ala ku minanye na kera financement nunu sarakati bom nunu demeli munun kera bato munun kera nafila munun kera qur'an kala munun kera jikru munun kera kuma nyuma munun fora ala ku be mina salamawiye sangure tambe ala delala ka yiran nan kan nyogon soroya ala ka yiran na sini kene yala ani bisun kalasi ni sangure ambe nyogon soroye kan ni nyogon na ketune ambe ala dele kola munun tumbancela salo ni sayabu ni ubo ancela ambe ala dele ala ka yafuma ala ku ka kaburu noro ala ka temo ka junubola munu ni bana de yu manke ala ka kenya duma munu no tama dama de ya de yu manke ala ku yuman sabu mo silama na be tunga lan ka tungaren ko ala kan nu ka dina kulosi ala kan nu tanga ala ku yuman sage kanamma ala ka garjage foni len duma ala ku ka garjage sabati munu be ko fe ka finance sama be jamana en kono fawu bawu dina tigu karamo deme be uma ko so be a chemana musoma ko fe mo deme be kata mo chama na jamana non kono musoma munum be ko fe a chema munum be ko fe o ba ke kan na folo nyine kan na ti jamana inde kono jamana in nafakama silamo kuma nafakama bange bagon nafakama sinji nafakama ambe ala deli onna kulo togo nyini togo nyuma nu tedo haramula utedo kadina gasela ube yoro ambe ala delala ko no yawye ala ko no yawye be garjage mun sura la ka barka dola
ube geliya minna kafiri mara ni kafiri jamana mununa ala ku nyuman bola ku sagi kana mahera la jamana yi jagu munu be jamana yi kono ala ku wuli pew kele munu be jamana kono fitina munu be jamana kono hakiri sigi baliya munu be jamana kono balo geliya munu be jamana kono sebe ala ya ala ka be wuli ala ka jamana don kanu do nyogo na tiyaka ala ka jamana don kanu do nyogo na tawhidika ala ka jamana don kanu do nyogo na kufara nyogo ka ciden ka sunnaka ala ko ke jamana don ne silama munu farala an ka misirin kono ala ka nabbe sabati ala ka dutun kala sidde ambema ala ka kanye bara minane wunye mo munu jolen do ni misiri nye nu ye fen suma fe on kala nan banka dersu ken lafiyala suma yala nyina sege maye ala sino sawun tola kala ya tumbe watimi don do be ni dersu be bande be yere yere de kunteni be yere yere de don do la yere be kroto de wakati kabba oma yen nyinan tala anya ken lafiyala mo munu nyu kan na kolo do ala mo munu be na kolo finance misiri nununa wa barakela misiru barakela kudeme kam misiri deme ambe ala dele ala kudeme ala ku kan nafulu yurwa ala ku kan nafulu barika اللهم هدينا في من هديت وعافينا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما آتيت واصرف عنا شر ما خديت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يجل من واليت ولا يئج من عاديت تبارك ربنا وتعاليت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الاسلام والمسلمين واجل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين jaybo ni nyammi nyine ka ko yugo bali ebe ta bali sa min be bali kono eta to e ba sate ko be togodi o ya qararude ko yi ka do min ba kono doli ka ba ko na ya soro bali min be bali kono a donendo a sanke o do ba bolo kenema aya yirila akon balin koni korona fembe yeninde donc wala min be balin kono wala adonna abe daga ko fere nyogoma men ni wote nyuman be seka ya kono jugman be seka ya kono e ka sate awa ni iye nyuman sura kono fule ni ye jugman de sura kono a perdi be odeka ni nya qararu en ni tebbe islamia sariala afulana ko azansi ebe azansi kriye ebe mbogo ka ewa so location ubumina ni ewa so tigi ko so location ya tande e azansi tigi be wakelen faraka obe togoli ni ne kilian be nakade basi tika ni azansi tigi ko kilama an ka bara de ninye ko so tigi be so di watande me an fana ka barawo an ta ke fu an be wakelen de faraka nin fora min be sota nin fora ye ajenani ninye basi tala ima jamfani na basi te kola ube so tigi ba ko soye wata ni kelende men ni e ya kani wa kelen yi tai basi te nina bon anya nonu jabi sinya joli dersu kono ya do komi sungalo ewa nyini kali jabi pancha mankera ni de ko lutumbe ewa tarawih sallitani kele bo komme tamlaba na ku ye jida ka kalmamu ke woro e ko tora joli so ewa abe komi
su konona la uye tani saba faraka basi tala anko doni ke ba sabatile ko cide ma hakke fo sufen nafila la hakke te sufen nafila la ko mo ko de fam hakke te sufen nafila la anyen ni ko ya sinya doli bon ko kono juma mo ye kalo ye ko abese ka jobi awo silamya jate te wulukaw silamya jate be min ka doro sumu li wuriyatihi wa aftiru li wuriyatihi silamya jate dilola yeli de la ka fo ayera kunu atese ka yebbi ay o ye hada madon ka jate be tiren ko ni min ko doro na ye kalo ye ayesumu ayesuni su ewa sungalo kalo na ya jora ayesu na makalo ye ni sabani mugani kononto de aye sabani dafa tile bisaba wala be sunta na sunna fana mini kalo sungalo mugani kononto adilola kalo nyini de ambe kalo nyini ni kalo yera ambe ni kalo maye ambe sungalo dafa bisaba adu seye salle kuma tola sila ma sare adilo nonu de la na yera kunu wa ma ye kunu ube kalo yera sanfe de ube kalo kabode bo jate site nonu ka sila ma sare la jate sila ma kadina ko ni be yeli ni yeli bale na yera ni mugani kononto da yera donc kalo sabatira mugani kononto kalo ma ye an ka bi sabata pa abana Tiko bon ko do ye wujurato de adalen be dokotoro so de la atese ka yelema yere abedda ko de ka atese ka yelema bo anya silente qibla panama salli togo be ke togo de asalli togo murana dum seneca hadisa wujurato ka salli ko tilen ko iddo ka salli akon nete se ka jo ka salli isigi ka salli ni te se ka isigi ka salli idda ka salli donc bana baga to ka hakili be salli te biaka abese salli togo minya doro akofe wattaqullaha masatatum abese salli togo minya doro akofe wa alaikum salam bo kanan sagi katoma anyo de ko anko te sarela anyo foko je yaw anko te kila me sariya jate be min kadro yele ni yele baliya nyen ni fo ni ni kalu jagira kanan sagi kanuma tugulu esla nemo ko dersin ko non ko kuma in sabati len ko sila me jate te wuluka o fora o akanan sagi ko fe bon koni mogo mi ebe nafila kono ni salli koro taribe boala chogodi iba tigedo salamun yede ni salli dafra iba tigede doro ka boala na ya suribe karanka koro da salli koro ta iba tigede doro wa alaikum salam almami ko ke la mamu to la de karanka to ga tan ni to ga tan ko sujini ya le kasra ke jumma ka ti ga to jumma ke hatta ka ti min fora ke adina ti mo ye ko la ka ti bon ko almami ko fe salli be chogodi almami ni akurana kalanto mo gonye abe harafu cinya minye damay abese ka ewa ake kasire abese ka kasire pana ke damay ube abe fataha ke kasire abe kasire ke fataha obe chogodi bon doni ke bon ko qur'ana cinyali chogo ya fulade allahun jaliyu wallahul qafi qur'ana cinya chogo de be ba ko lahun jaliyu harafu cinya chogo minna be mana yelema ni harafu min cinyana harafu yelema ni be ke sababu ka ayin koro yelema ni qur'ana e watinya togo ba ko ninde man lahanun jaliyu lahanun qafiyu harafu cinyana bolode me harafu cinyali inte mana yelema
uba ko ninde mallahanu kafiyo bo dole ke ba ko ni lahanu fula min fula ne na ya soro fatiya kono na dedo na be fatiya kala abin lahanu ke fatiya da min be koro yerema ati kalma mi ate sawdala siratal ladina ni amta alaihim akenga tini siratal ladina aleba ko siratal ladina ani amutu ni be mana tinya donc ni sallite sahanina ni nyel lahanu jeliyo ni lahanu be mana yelema abe koro yelema almanu mi men ni togola nabe harafe do yelema fatiha kono harafin min yelema libe koro e wa kolo mana koro yelema o ye e wallahanu minye harafu tinyali minye o ka sallite sa aboy fo yede o ka harafu nyi na ma anye sallite sa min lahanu kafiyo alhamdulillah rabbil alamin aleba ko alhamdulillah rabbil alamin harafu yelema me harafu yelema ne mana ma yelema uba ko min lahanu kafiyo ninta ka salliti wala doni ke ba ko ni ayasur alimami be fatiha nati a tsogola fatiha de fardai sallila fatiha de salli dose ni alimami kalan ko ni fatiha bina tsogola a bolon ate harafu yelema wala min be mana yelema fatiha ko ni bina na tsogo nyumanda me qur'ana yoro tawde min kanka ke fataha be ke kasara bolon min kanka kasara be ke fataha bolon abe foye aka kan nen telenge ka harafu tele o de kani mais ni matele e wa ne matele harafu matile bolon aw ya alimami fana do misiri kono na ko aka bo alimami ya fana la fitina be bonya salli be sahalin ko fe ni fatiha sahalen be na bolo doro salli be sah ko fe hari na be lahanu ke qur'ana yoro were parce que fatiha inde do senyo doyi femmi be para fatiha ko yepen kanu nende